yurugu ani namara Orange Money kan o ka dabla an ka client aw ni ɲanguma yurugu yi tiɲɛ don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jouer et parier de kan jouer et parier o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone na ni o ye message ye e mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gorolakɔli don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money code secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gorolakɔli ni a tolen olu la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakana na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleyajugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni nin video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleyajugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ci. Orange Money. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatou filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fil dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatou ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bɛ ka kɛ komi a bɛ baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatou ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bɛ jigin o kare fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. Dugutigi ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu dun warata de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allô
ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin i kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45. An bɛ tɛnɛ la juin kalo tile 30 san 2025 k'aw fo k'aw koɲuman dɔn ni sanga in na aw minnu sɔgɔlen don janni ka bɔlɔsɔrɔ bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko aw danga na a ka bamanankan kibaruyaw kɔnɔna la wulafɛ kibaruyaw Mali ani diɲɛ kunnafoni jɔnjɔnw a b'o sɔrɔ kɛnɛ min kɔnɔna la an ka bi kunnafoni bakuruba dɔw bɛna tali kɛ an ka jamana premier ministre ni o ye général division Abdoulaye Maïga Espagne kaw bara ale ye inin don jalajɛba mun bɛ sɔrɔ bosoli sira fɛ o dalali baaraw la wolomasiri tabaw u ye bamanciya ɲɛmaaba dɔ daji Menaka marabolo kɔnɔna la mun kun kɛmɛ ka alisilamɛya birifini biri a yɛrɛ kan ani fo ka taa se a n'a ɲɔngo caman ma Abdoulaye Maïga ka taama kɔnɔna la Espagne ani maliden mun sigilen bɛ u ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn fo ka taa se AES jamana kɔnɔdenw minnu bɛ ka kuma jamana ninnu ka ɲɛtaw kan CNT maaw ye sariya kisɛ dɔw ta sariya kisɛ minnu o bɛ tali kɛ ka yɛlɛma don an ka kiriko bunakun kan ani fo ka taa se sariya kisɛ wɔɔrɔ ma minnu bɛ ɲɛta ko fɔ AES jamanaw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛba GDLAS o baaraw forina kɛnɛ mun n'a kɛra ɲɔgɔn minɛ ni keleya sira belebeleba ye AES jamana ni ɲɔgɔn cɛ ninnu de ye kunnafoni la kumabaw dɔw ye sɔni an bɛna dɔwɛrɛ fara minnu kan ka o da aw tulo kan an b'a lajɛ aw fɛ k'aw tulo ni gɛlɛjɛ ko ɲuman an bɛ taa ka na sɔni ka walawalali kɛ aw ye. N'an seginna ka na an ka kumaso kɔnɔ an bɛ aw fo ko kura k'a fɔ a ye ko i n'a fɔ n y'a tulo lasɔmi cogo min na an ka jamana premier ministre général division Abdoulaye Maïga ale bɛ taama la nin waati in na Espagne kaw bara yaasa jalajɛba mun bɛ sen kan
jalaja mun ni a bɛ ɲɛta kunjalajan ko fɔ sɔrɔ bosodaw n'u y'a tɔgɔ da ko conférence internationale sur le financement du développement FIDI a ta ko 4nan baaraw arala k'a fɔ ko an ka jamana premier ministre ale bɛ ka Mali jamana ɲɛmaayaso nɔrabila ni kɛnɛba in kan kɛnɛ mun kan ni jamana ɲɛmaa caman kɛ bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen n'u bɛna taa kuma diɲɛ yɛrɛ kurukara sɔrɔ bɛ se ka boso ko ɲuman cogo di diɲɛ sɔrɔ bɛ se ka yiriwa cogo di ani fo ka taa se ɲɛta kundalajan mun ni diɲɛ bɛ k'a boloda k'a daminɛ ka taa bila san 2030 la n'u b'a wele ko développement durable arala k'a fɔ ko nin kɛnɛ in kɛra nisɔndiya belebeleba ye Espagne jamana ɲɛmaa fo ka taa se u ka marabolo ɲɛmaaw ma olu bɛɛ lajɛlen yera nin jalajɛba in kɛnɛ kan Espagne kaw ka royaume ɲɛmaa ni olu yɛrɛ k'a fɔ k'u nisɔndiyara kosɛbɛ baw k'u ye diɲɛ kunbɛn nin ye kɛnɛ belebeleba ye n'a nafa ka bon kosɛbɛ sɔrɔ bosoli la diɲɛ segi naani tɔnba Nations Unies u ka secrétaire général Antonio Guterres ale fana bɛ kɛnɛ belebeleba in kan kɛnɛ mun ni a nafa bonyana kosɛbɛ an ka jamana tɔgɔ la jamana premier ministre Abdoulaye Mayiga ale a y'a yɛrɛ k'a fɔ k'a bɛna baarabaw kɛ baara mun ni o bɛɛ lajɛlen bɛ taa ni jamana ɲɛmaa ka kungelennaw ye jamana ɲɛmaa mago b'a la diɲɛ ka se ka an faamu cogo di ani an ka se ka baara kɛ cogo di Mali ɲɛta bɛ bɔ sira jumɛn fɛ hakilina mun ni o b'an ka jamana ɲɛmaa bolo ani fo ka taa se jamana ɲɛmaaso bɛɛ lajɛlen ko premier ministre ale bɛna taa Mali tɔgɔ la ka taa o baaraw de lase premier ministre ka nin taama in na a kelen tɛ jamana ministre wɛrɛ minnu bɛ yen n'o dɔw bɛ tali kɛ sɔrɔ bosodaw ministre ni o ye Sanu ye ani fo ka taa se ministre mun bɛ ni ale bɛ cɛfɔ ani kanbɛnw la olu bɛɛ lajɛlen bɛ nin kɛnɛ in kan arala k'a fɔ ko nin kɛnɛ in an ka jamana ɲɛmaaw u bɛna u nin don tableau rɔniw ni o ye sigikafɔ kɛnɛ belebelebaw o mun bɛ tali kɛ jamana bɛɛ bɛ nisɔn yiriwa sɔrɔ cogo di sɔrɔ ko bunakun kan jamana bɛ ɲɛtaa sɔrɔ cogo di ka bɔ daminɛ san na ka taa bila san 2030 la sɔrɔ bɛ se ka yiriwa cogo di diɲɛ kɔnɔ o sɔrɔ yiriwa la Mali ta bɛ se ka k'a la jumɛn ye ko u bɛna taa kuma o de kan ka se ka Mali ka hakɛw k'o lapasa ni kɛnɛ belebeleba in ka kɛnɛ mun ni a bɛ ɲɛtaa kuntalajan ko fɔ keba n'an bɔr'o la an bɛ taa lakana ko bunakun kan an wolomasiri tabaw u ye dadigi kɛ ka maa ŋaniya jugu Bamanciw ka ɲɛmaa dɔ ka o daji Menaka marabolo kɔnɔna la a yɛrɛla k'a fɔ yɔrɔ mun bɛ yen ni o ye Shimam o marabolo ye ni ani Menaka bɛ kilomɛtiri 40 hakɛ la a yɛrɛla k'a fɔ ko wolomasiri tabaw ka wulikajɔw kɛra sabu ye ka se ka Bamanciya kɛbaga wulikajɔba dɔ ka a daji maa mun n'a ka wulikajɔw kun ka bon kosɛbɛ wa n'a kun bɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin maaw ma a yɛrɛla k'a fɔ ko ni Bamanci wale tigilamɔgɔ in a kelen tɛ ani maa camanba olu de dajira maa minnu bɛ yen nɔ ni olu tun ye a nɔfɛmaw ye ko an ka wolomasiri tabaw ka baara kɔnɔna la kɔrɔfɔ mun ni a danna sigɛla wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaso fɛ ka kɛ ni sibiri tɛmɛnen ye keba ni maa minnu filɛ nin ye ninnu de u yɛrɛ di finitigilakaw ma ko olu donna finitigilakaw la nka minnu dajira o tɛ ninnu keba a yɛrɛla k'a fɔ ko wolomasiri tabaw k'u ka wulikajɔw bonyana Menaka marabolo na a laminiw na yaasa ka se ka Bamanciya maa ninnu n'u bɛ ka kuma ni alisilamɛya de ka alisilamɛya biri u yɛrɛ kan birifini biri u yɛrɛ kan ka sɔrɔ ka gɛlɛya ta ka lase maaw ma ko nin ye wale ye n'an ka wolomasiri tabaw tɛna u to yen k'u bɛna taa s'u ma fo u ka so kɔnɔna la ka u so ci u bɛ diɲɛ fan fana ka se ka taa s'u ma a yɛrɛla k'a fɔ ko nin kɛra sewaba de ye nin ye paraɲɛba de ye nin ye ko belebeleba de ye an ka jamana lakanako bunakun kan keba n'an bɔra Menaka marabolo kɔnɔna la keba a yɛrɛla k'a fɔ maliden minnu ni olu sigilen bɛ jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnla Espagne kaw bara jamana premier ministre ka taama la général division Abdoulaye Mayiga ani malidenw ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye mun ni a bolila kosɛbɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ tunkarankew gɛlɛya b'u ka sɛbɛnfurako la sɛbɛnfura mun dɔw bɛ tali kɛ carte biométrique ani fo ka taa se passeport ko o n'a ɲɔgɔnw premier ministre ka taama in na Espagne kaw bara Espagne maliden minnu bɛ yen u sewara bawo o ni premier ministre u y'u sigi ka kuma ɲɔgɔnyaw kɛ kuma ɲɔgɔnya mun bɛ kɛ sabatilen ye u bɛ se ka kuma cogo di gɛlɛya mun bɛ u kan u ka se ka a ɲɛfɔ ɲɛmaaw ye a yɛrɛla k'a fɔ ko jamana premier ministre général division Abdoulaye Mayiga a ye jigisigi di an ka jamana kɔnɔdenw ma Espagne kaw bara ka yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛna kɛ yaasa malidenw bɛ se k'u ka sɛbɛnfuraw sɔrɔ
ka se ka carte biométrique passeport na ɲɔngo ka se ka t'u ka baaraw kɛ k'u dahirimɛ ɲini ɛrɛla k'a fɔ ko nin kɛnɛba in kan o kumana fɛnɛ lakanako benakun ani fo ka taa se maa minnu bɛ baara la yen tunga fɛ olu bɛ se ka lakana cogo di ko lasigiden minnu bɛ yen wulikajɔw bɛna kɛ o ni jamana ɲɛmaaw bɛ kuma ɲɔgɔnw la diɲɛ don o don yaasa maliden ka se ka lakana sɔrɔ a ka baara kɔnɔna la yɛrɛ la k'a fɔ ni conférence belebeleba in ni o de senfɛ ni jamana premier ministre ale ni an ka jamana kɔnɔdenw k'u ye ɲɔgɔn ye kɛ ko a bɛna kɛ kɛnɛ belebeleba ye wa fo ka taa se exposition ni o ye sanni feerew k'o kɛnɛ bɛna sigi k'a daminɛ juin kalo tile 30 ka taa bila juin kalo tile 3 la kɛnɛ mun kɔnɔna la ni an ka jamana premier ministre ale bɛna taa se yen nɔ Espagne marabolo min bɛ yen ni o ye Andalousie o kɛnɛ mun ni o bɛ na Mali fɛnw ka u yɛrɛgɛ suguba in kɔnɔna la fɛn minnu bɛ bɔ an baara nɔ ni o ye an yɛrɛ ka fɛn dilannenw ye yaasa ka se ka taa o lakodɔn a fɔra k'a fɔ nin kɛnɛba in kan an ka jamana dɔrɔn tɛ AES jamana kɔnɔdenw minnu bɛ Espagne Burkina Faso ani Niger olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin jalajɛba in kɛnɛ kan bawo ko k'a yɛrɛ k'a fɔ AES ye force belebeleba kelen de ye maliden bɛ fan o fan Mali jamana ɲɛmaa bɛ fan o fan o ni AES jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen de bɛ kuma ka se ka jigisigi d'u ma AES jamana ɲɛmaaw u hakili bɛ jamana kɔnɔdenw na cogo min na jamana kɔnɔdenw bɛ diɲɛ fan o fan ka se ka u ka hakɛw lapasa ka d'u ma keba an bɛ taa CNT kɔnɔna la yɛrɛ la k'a fɔ ko an ka CNT maaw fɛn mun ye office dɔ bɛna sigi n'a bɛ wele ko office national des anciens combattants ani fo ka taa se finitigilakan minnu ni olu binna kɛlɛdagaw la ka jɛkuluba sigi olu tɔgɔ la jamana ɲɛmaayaso kama ka kɛ ni juin kalo tile 30 ye tɛnɛndon in an ka CNT maaw olu ye o baara de kɛ sali jeli baba sisogo kɔnɔna la CICB kɔnɔna la yɛrɛ la k'a fɔ ko u ka nin sariyakisɛ in ni a latigɛra an ka jamana kɛlɛcɛw ka minisiri ni o ye général corps d'armée Sadio Kamara ye ko u bɛna soba min sigi soba in bɛ kɛ maa minnu ye kɛlɛ kɛ jamana ye n'u bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ waatiw la n'u bɛ wele ko anciens combattants ani fo ka taa se olomasiri taba mun ni olu binna jamana tɔgɔ la olu ka somaw ko jɛkulu bɛ se ka sigi o kama cogo min ni jɛkulu in k'a ka baaraw bɛna kɛ ka se ka kɛlɛcɛkɔrɔbaw ka u bila u ka hakɛw kɔnɔna la ani o ni mun ka kan ka se ka o d'u ma a yɛrɛ la k'a fɔ ko CNT maaw u sɔnna nin sariyakisɛ in ma mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 14 olu de ye kala ta k'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin projet de loi in ni sariya ɲɛbila in ko u sɔnna a ma ani fo ka taa se ko nin sariya in a baara dɔw bɛna tali kɛ tuguni fɛn minnu kan ka don a kɔnɔna la ka se ka nin jɛkulu in ni a bɛ wele ko ONACI ka a ka baaraw ka a kolo giriya baara minnu bɛ na olomasiri tabaw minnu bɛ retraite sɛgɛnnafiɲɛbɔw la ani mun ye gɛlɛya sɔrɔ ka olu ka hakɛw d'u ma ani fo ka taa se kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli olomasiri tabaw la minnu kɔrɔbayara ka olu u kana to kɛrɛfɛdɛn na ni u ye baara kɛ jamana ye k'a lakodɔnw ye ani ko fo ka taa se musaka mun kan ka a d'u ma ni o ye indemnités ye ani fo ka taa se a fɔ mun ma ko préjudices gɛlɛya maa mun sɔrɔ ni musaka kan ka kɛ ka o wo dɔ ta ko o bɛɛ lajɛlen ni jɛkulu in bɛna o baaraw latigɛ ani fo ka taa se soko n'a ɲɔngo ani maa minnu ye u ni jamana ma u bɛ se ka lafiya cogo di u bɛ se ka dagayɔrɔ sɔrɔ hébergement ko o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ nin kɔnɔna la ani finitigilaka minnu bɛ yen nɔ fɛnɛ ni u tun ye kɛlɛ kɛ jamana ye u bɛ se ka lakana u bɛ diɲɛ fan o fan ani ka se ka tasibila kɛ ka k'u kun fo ka taa se kalanbulon formation ni a ɲɔngo kuma bɛɛ dɔn ta kariyaw ka se ka o kɛ cɛkɔrɔba ninnu kun finitigilaka minnu ni u y'u nin di jamana ma ani u bɛ se ka don baaraw kɔnɔna la cogo min na gɛlɛya ye maa minnu sɔrɔ u somɔgɔw olu bɛ se ka don baaraw kɔnɔ cogo min na ko CNT maaw u y'a yira k'a fɔ ko nin sariya in ani kɛli ka kan ka jamana kɔnɔ o de la ko u sɔnna ma keba halisa an bɛ to CNT kɔnɔna la ka kɛ ni bi tɛnɛdonya ye CNT maaw u kumana sariya wɛrɛw kan sariya minnu dɔ bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔ jɛkulu min bɛ yen nɔ ni a bɛ kɛnɛya ko bunakun kan INPS ni o ye bilankɔrɔ ye ka se ka maaw ta kɛnɛya ko la a yɛrɛ la k'a fɔ INPS ka sariya dɔw kun kan ka yɛlɛma nka ko CNT maaw u ma u da don o sariya kisɛ in na bawo ko yɛrɛ k'a fɔ INPS o ye kɛnɛyako bunakun ye ko kɛnɛyako kɔnɔna ka don kosɛbɛ n'a ma ye k'a fɔ ko kɛnɛyako sariya ka falen k'a kan ka lajɛ diɲɛma jɔlen de la wa a kan ka lajɛ ka a segin ko ɲuman ko de la CNT maaw u fan caman ma sɔn ka u da don
INPC a ka sariya falen ko kuma in na o de la ko o sariya in o ye o to yen nɔ o ma sira sɔrɔ bawo ni ye CNT maaw ta k'a lajɛ mɔgɔ camanba de ma sɔn ko INPC sariya ka yɛlɛma nin waati in na ko o kun tɛ dɔwɛrɛ u ka taa a segin k'a lajɛ ko ɲuman dɔw ka don a la mɔgɔ fɛn da bɛ se ka don a la yaasa kɛnɛya ko o mun ka gɛlɛn kosɛbɛ ko baaraw ka se ka kɛ ka sɔrɔ ka kuma o kan sariyakisɛ wɛrɛ bɛ yen ni o kun ye kiriko bunakun kan yɛlɛma ka se ka don kiri tigilamɔgɔw olu ka baaraw la u b'a fɔ maa minnu ma ko commissaire de justice yɛlɛma min bɛ se ka don olu ka baaraw la yala k'a fɔ ko CNT maaw u ye o dalamaga o de la ko o baara ko o ye baara ɲumanba ye bawo ko o b'a to kiriko bɛ se ka kologirɛ an ka jamana kɔnɔna la kiri tigilamɔgɔ minnu bɛ yen nɔ olu bɛ se ka kanabila sɔrɔ cogo min na k'u ka baaraw kɛ ko o sariya kofɔlen in ko olu bɛ sɔn o ma commissaire de justice maaw olu ka baaraw yɛlɛma mun kan ka don a la falen mun kan ka k'a la ani ko mun kan ka fara kan yaasa ka se ka kiri kɛ kiri jɛlen kiri jolen an ka jamana kɔnɔ ko CNT maaw o y'a yɛrɛ k'a fɔ olu bɛ sɔn o sariyakisɛ in ma yɛlɛma bɛ se ka don o la yaasa ka se ka kiri jɛya keba an bɛ taa marabolo kɔnɔnaw la an sɔngo marabolo la a yɛrɛ la k'a fɔ ko u ka bamanciya ɲɛmaa dɔ bɛ yen nɔ ale n'a ka maaw olu nana u yɛrɛ di finitigilakaw ma k'u yɛrɛ rendu ka yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛ marifa bila ka fara an ka jamana wolomasiri tabaw kan ni maa kofɔlen ni o ye Bubakari Ibrahima di Ubel keba i tun bɛ ka jamu bila o de o ye Ibrahima di n'a bɛ wele ko Ubel ko a man ɲi a dɔnnen don kosɛbɛ bamanciya walew la a ye wulikajɔ mun kɛ ka ɲɛsin maa nanama sumalen ma ko a tun bɛ ka wulikajɔw kɛ lele ɔk an sɔngo marabolo n'a a lamini de la a ka walew kun juguyara ye kosɛbɛ nka ko a bɔra ka dantigɛli de kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ale n'a nɔkamɔgɔ mɔgɔ 10 hakɛ ko u bɛ marifa bila bi bawo ko a ka kɔrɔfɔw la u dɔw jagoya ko ka u don nin wale in na ka sɔrɔ u kun t'a dɔn k'u kun y'u don a kɔnɔ u taara u yɛrɛ sɔrɔ fɛn kɔnɔ fɛn minnu ma dɔn a ka kɔrɔfɔw la k'a ka dantigɛliw kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ ale ni a nɔfɛmɔgɔw u bɛɛ lajɛlen u bɛ na jamana dɛmɛ bi wa u ye baara mun kɛ u bɛ fɛ ka a baara u nimisara u bɛna segin u kɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ wele bila halisa a ka video n'a ka jaw kɔnɔna la maa minnu bɛ yen ni olu bɛ nin wale in na k'u ka marifa bila ka segin ka na jamana tɔgɔ la ka na baara kɛ ni jamana kɔnɔdenw ye ni jamana finitigilakaw ye lakana sinsinli kama keba an bɛ taa kayikaw bara yɛrɛ la k'a fɔ kayikaw ye jɛkulu dɔ sigi sen kan jɛkulu mun ko n'a bɛ kɛ sababu ye samiya kɔnɔ ka ji ka tiɲɛni da ka kɔlɔlɔw kɛlɛ yɛrɛ la k'a fɔ ko nin ye jɛkuluba ye ni kayi kin bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan u bɛ wulikajɔw kɛ sifinnakaw ka taa u ka kanifow labɔ yaasa ji ka se ka tɛmɛ sira sɔrɔ ka ji labila ko nin ye wale mun b'a to samiya kɔnɔ tiɲɛni da mun bɛ kɛ sifinnaka mun jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ olu ka se k'u hakilila don a la ko nin hakilina in a tari la kosɛbɛ kayi population bɛɛ lajɛlen fɛ bawo ko a nafa ka bon kosɛbɛ ka ɲɛsin dugudenw bɛɛ lajɛlen ma mayinakaw bara u ye hakilina dɔ ta hakilina mun ni u bɛ k'u ka kalansow ka entretien kɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko kalanso caman kɔnɔna la kalanfaw ani fo ka taa se kalandenw ka jɛkulu olu farala ɲɔgɔn kan ka kɛ ni sibiri juin kalo tile 28 ye u ye formation ni o ye dɔnta kayɔrɔla kɛnɛ sigi kɛnɛ mun ni a b'a to maaw ka se ka kalansow lakana ko ani fo ka taa se baara ni bolola baaraw k'o kɛ kalansow kɔnɔna la n'o dɔ bɛ tali kɛ safinɛ dilanw ani fo ka taa se lakana minɛnw minnu bɛ kɛ sanuya minɛnw ni o ye safinɛ ji n'a ɲɔngɔw ka olu dilan ko nin baara bɛ kɛ ka se ka entretien mun bɛsɛya wale mun kan ka kɛ kalansow kɔnɔna la kalandenw yɛrɛ ka se ka u nin don o baaraw la bawo safinɛ ani fo ka taa se sanuyalikɛ minɛn minnu ni u yɛrɛ bɛ a baaraw kɛ k'o bɛna to kalandenw bɛ se ka sanuyali ni bɛsɛya walew ta kosɛbɛ kalansow kɔnɔ kiba sikasokaw bara yɛrɛ la k'a fɔ ko hakilina dɔ kɛra hakilina falen mun ni u y'a tɔgɔ da ko forum communautaire k'a kɛ musomaninw ka furu o si kan musolaka kan ka furu ka to si hakɛ mun na ko nin wale in kɛra ka kɛ ni sibiri dɔn ye k'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye musolakaw u ka taa furu la waati kɔnɔ waati mun ni u sera musolakaw ka kɔn ka furu k'a bɛ kɛ de ka se ka sigida ɲɛmaaw denmansaw maa fɛn fɛn bɛ yen n'u da bɛ se ka don furuko la olu ka se k'a dɔn k'a fɔ
ko sisanga dɔ de bɛ yen nɔ ni musomaninw sera o la u kan ka se ka don furu de kɔnɔ ko nin hakilina in kɛra ONG karati ani a dɛmɛbagaw fo ka taa se Sikaso marabolo ɲɛmaaw ko yaasa ka se ka maaw ka u lakunnafoli kosɛbɛ musolakaw kan ka furu hakɛ mun kan ka d'u ma furuko kɔnɔ bunakun kan u ka se ka o faamu keba Gawokaw bara arala k'a fɔ ko jagokɛlaw ka jɛkulu mun bɛ yen nɔ ni o ye commerçant détaillants ye olu ye sigiyɔrɔ kura sɔrɔ ko o baaraw kolobonkarili kɛra ka kɛ ni juin kalo tile 29 ye baara mun ni a kɛra u ka bureau régional mun bɛ yen ni o bɛ jagoko bunakun kan ko nin ye yɔrɔ ye ka se ka jagokɛlaw u ka soba mun bɛ yen nɔ ni jagokɛla fitininw bɛɛ lajɛlen ka se ka so sɔrɔ u yɛrɛ la ni gɛlɛyaw sɔrɔ u bɛ se ka taa gɛlɛya in ɲɛfɔ yɔrɔ jumɛn a la k'a fɔ k'u ka soba in ko a ɲɛmaa kɛra Abdul Wahid Mayiga ale de sugantira ka kɛ ni jɛkulu in ɲɛmaa ye ko wulikajɔ bɛ ka kɛ ka se ka commerçant jagokɛla surtout misɛnmaninw k'olu ka hakɛw k'u lapasa an bɛ segin ka taa Sikasokaw baara kɛba a la k'a fɔ jɛkulu dɔ sigira sen kan yaasa Sikaso maa minnu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ni o ye association des retraités ye ka se ka olu ka kalanbulon kɛ o kun kalanbulon mun ni a bɛ tali kɛ o bɛ se ka wulikajɔ kɛ cogo di INPS bilankɔrɔ mun bɛ kɛnɛya ko bunakun kan ka se ka a ɲɛfɔ Sikaso maakɔrɔw ye ani fo ka taa se bɛɛ lajɛlen maa minnu tun bɛ kɛnɛ kan bɛɛ ka se k'a faamu INPS ka baaraw bɛ kɛ cogo di ani INPS jɔyɔrɔ ye mun ye ka ɲɛsin baarakɛla ka hakɛw ma ani a nafa jumɛn bɛ se ka se baarakɛlaw ma k'o de kɛra hakili falen-falen kɛnɛ kan ka ɲɛsin Sikaso maakɔrɔw ani fo ka taa se sifinnakaw ma keba an bɛ taa an ka jamana kɔkan kibaru kɔnɔna la Nigérikaw bara u ye jɛkulu dɔ sigi sen kan n'u b'a wele ko conseil consultatif de la refondation ni o bɛ tali kɛ ka se ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ ko Niger jamana ɲɛmaaw tun ye hakilina min ta k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw kana ka sigi ka kumaw kɛ bɛɛ lajɛlen da ka se ka don jamana ɲɛtaa baaraw la o de baaraw ni a jamana ɲɛmaa ni o ye général Tiani a tun ye a lase kabi marisi kalo la o baaraw de ninnu donna ka kɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna in ye a la k'a fɔ ko baara mun ni a kɛra jamana ɲɛmaaba caman ɲɛna ani fo ka taa se jamana kusi bɛɛ lajɛlen ka maa tun bɛ kɛnɛ kan ani jamana wɛrɛ maaw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ an ka jamana CNT ɲɛmaa ni o ye Général Maliki Jaw ale bɛ nin kɛnɛ in kan ka se ka taa Mali jamana nɔnabila a la k'a fɔ Maliki Jaw dɔrɔn tɛ CNT ka bɔ an ka AES jamana tɔw kɔnɔna la ni o dɔ bɛ taa kɛ Burkina Faso ani Niger yɛrɛ ta ko olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ in kan yaasa ka se ka taa sigikafɔ in ka kɛ sigikafɔ jɛlen jolen mun bɛ Niger jamana ɲɛmaa ɲɛtaa ko fɔ halisa an bɛ to Nigérikaw bara yɛrɛ la k'a fɔ k'u ka yɔrɔ mun bɛ yen nɔ ni o ye torodo ye ko u ye u tɛgɛ da maa dɔw kan maa mun ni u tun bɛ ka taji ka o donni ka taa di kulu marifatigiw ma a yɛrɛ la k'a fɔ ko Niger yɔrɔ min bɛ yen ni o ye Bulanjan ye fo ka taa se Yabale yɔrɔw la ko u bɛ taa taji mun di bamanciya kɛbaliw ma a taji in a butɔn kelen u b'a feere fo 18 ɲɔngo ko u bɛ taa o de di ni bamanciya walew ma ko u bɛ nin wale in na a mɛnna finitigilakaw ka wulikajɔ de kɛra sababu ye ka taa tɛgɛ da ni maa ninnu ka maa minnu ni siga kɛr'u la k'a fɔ ko u bɛ ka taa taji di maa ŋanajuguw ma a yɛrɛ la k'a fɔ ko wulikajɔw kɛra Niger finitigilakaw ni marabolo kɔnɔna n'a sigida kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen yaasa maa mun bɛ nin walena ɲɔngow kɛ ka dankari kɛ u la u ni jalakili min kan ka o daw kan tilaberi marabolo la ɲɔngo ko wulikajɔw bɛna kɛ halisa ka se ka ni bamanciya wale dɛmɛbaga ninnu ka u minɛ u ni ɲangili min ka kan ka o daw kan keba Senegalikaw bara u ka wasadenw olu caman jɛra ka sariya kisɛ dɔ ta ɲɛbila sariya mun n'o bɛ tali kɛ Senegalikaw ka jamana kan ka labaara ni waganɛ mun ye ni u b'a wele ko finance rectificative ko yɛlɛma mun kan ka don u ka sɔrɔ bosoli siraw la ka kɛ ni san 2025 ye ko wasadenw olu caman ka kɛ ni sibiridenw ye u ye dɔgɔkun bɛɛ lajɛlen kɛ kumaɲɔgɔnyaw la ni nafolo in kan ka baara cogo di nafolo in yɛlɛma jumɛn kan ka don a la yaasa nafolo kana kɛ k'a dun ka sɔrɔ a kunma ye ani mun ka kan u ka don a la ko wasaden fanbaw mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 40 cɛma 126 olu sɔnna sisan k'a fɔ ko yɛlɛmaw ka don u ka musaka ko in na ko a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se k'u ka musaka ka a jɛya musaka bɛ don yɔrɔ mun na u ka se ka bugunatigɛ keba n'an bɔra kɔnɔ an bɛ taa Marokukaw bara yɛrɛ la k'a fɔ Maroku kiiri tigilamɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛ n'u bɛ wele ko bureau d'investigation judiciaire olu ka wulikajɔw de kɛra sabu ye ka taa kalanden dɔ minɛ Maroku faaba araba kɔnɔna la kalanden mun
ni ale be u ka sanfɛ kalanso dɔ la ko kalanden ko sɛgɛ kɛra la k'a fɔ a kun bɛ ka bamantiya wale dɔw de labɛn a la k'a fɔ ko fintigilakaw ka wulikajɔw de kɛra sababu ye u ye kalanden a ka wulikajɔw n'a ka gɛsiw k'a bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi k'a fɔ ko siga t'a la nin bɛ ka ko dɔ labɛn bɛnbɛnbɛn mun ni a bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin kalanso ma o de la fintigilakaw ka wulikajɔw ni u ka vigilance kɛra sababu ye ka se ka o tɛgɛ da nin maa kofɔlen in kan nin waati in na a bɛ kiiri tigilamɔgɔw bolo yaasa ka se ka taa ɲininkali busamisɛn gwan a la ani maa mun bɛ ka nin baara in kɛ a bɛ ka baara kɛ maa mun ye a ka se k'i da don olu la k'olu lafɔ japonkaw bara arala k'a fɔ k'u ka maa dɔ bɛ yen nɔ n'u b'a wele ko maafalajuguba ni a ka kow bɔra ka kɛ ni bɔlɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen ko maa in a ye wale mun kɛ ni a ye maafagaburuja wale min kɛ a cayara kojugu o de la ko a ka kunnafoli tɛmɛna Twitter ni o ye X sanfɛla ni a ɲɔngow ye ko o de la k'u y'a tɔgɔ da ko tueur de Twitter maa in ko a ka walew tellement a ye maa mun buruja a ye maa mun bɔrɛ o ni na ka ca o de la jamana sariyakisɛ mun bɛ yen nɔ ni o ye peine de mort ye maa mun mana fagaliba kɛ k'a lajɔ k'a faga bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko u ye o wale in ta k'a ɲɛsin nin maa kofɔlen ma k'a lajɔ k'a faga bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko o ko in a sariya mun na a bɛ Japon jamana kɔnɔ la ko kabi san 2022 a sariya bɛ yen nka a kun ma lawaleya fɔlɔ ko nin maa kofɔlen in a taara ka ɲɛsin ma baw ko ka kɛ ni waati tɛmɛnenw ye u kun ye jalaki bin a kan wa a jɔngɔla jɔra la k'a fɔ ko a ye mɔgɔ 9 ɲɔngo hakɛ ka olu bɛɛ lajɛlen bɔnɛ o nin na keba irankaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ iran faba tɛ iran kɔnɔna la bɔlɔnkɔnɔnaw minɛna ka fa maaw bɔra ka se ka t'u ka nisɔngoya yiraliw kɛ ka kɛ ni sibiridon ye baw ko sangafo kɛnɛ belebeleba de sigira ka ɲɛsin iran fintigilaka minnu bɛ yen n'u b'a wele ko gardien de la révolution ko olu maa minnu ni olu tora iran ni israel ka kɛlɛ senfɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko tile 10 kɔ tɛmɛnen ko sɛgɛsɛgɛliw nana k'a fɔ ko irankaw ka maa camanba de nin tora wulikajɔw ni israel ka susuliw la o sangafoba de kɔnɔ la ko irankadenw bɔra k'u ka nisɔngoya yiraliw kɛ ka ɲɛsin nin wale ma ko ka a ɲini diɲɛmaa fɛ yaasa ko israel bɛ ka wale jugu mun ta ka a ɲɛsin yɔrɔw ma yɔrɔ mun ni ka n'a ma kan ko ka se ka mugu ni kisɛ jɔ k'u bɔra ka nisɔngoya yira tamali ka kɛ ni sibidoya ye ka yɛrɛ k'a fɔ k'u ma jɛni mɔgɔ faga wale jugubaw ye jamana in kɔnɔna la keba an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan ka kɛ ni farafinna jamanaw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ belebeleba mun sigira an ka jamana kɔnɔ a yɛrɛ la k'a fɔ nin baara in a kun cɛra ka kɛ ni sibiri juin kalo tile 28 ye cérémonie belebeleba senfɛ mun ni a kɛra palais des sports kɔnɔna la Amdalaye AC 2000 a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin kɛnɛ in a dɔgɔkun kɛra dɔgɔkun ɲumanba ye bawo ɲɔgɔn kunbɛ kɛnɛ belebeleba ka bɔ AES jamana sabaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a kɛra ɲɔgɔn minɛ o misali ɲɛnɛmanba ye keleya farikolo ɲɛnajɛ mun ni ale ye keleya sira belebeleba ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin kɛnɛ in kan AES jamanaw bɛɛ lajɛlen sebaya sɔrɔ bawo ko n'i y'a ta k'a lajɛ médaille d'or ani fo ka taa se jɔnjɔn mun ni u y'o sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ in kɔnɔna la k'i b'a sɔrɔ ko AES jamanaw bɛɛ lajɛlen ye dɔ sɔrɔ ko n'i y'a médaille bɛɛ fara ɲɔgɔn kan médaille 59 ko Mali ye o sɔrɔ Niger o ye médaille 48 sɔrɔ médaille d'or don ani fo ka taa se Burkina Faso olu fana ye médaille 55 sɔrɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa si ma gagné AES jamana bɛɛ lajɛlen de gagnéna ni farikolo ɲɛnajɛ in kɔnɔna bawo a laɲiniba kun ye mun ye bɛɛ ni keleya ko o laɲini o sabatira keba an bɛ to farikolo ɲɛnajɛ kɔnɔna la jɛkulu mun bɛ yen n'o bɛ ka fintigilakaw lapasa collectif pour la défense des militaires CDEM olu bɛ ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ belebeleba sigi ko k'o kɛ tasibila ani kɔkɔrɔmadonni ye ka ɲɛsin an ka jamana marabagaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana kuntigi général d'armée Asimi Goyita ni fo ka taa se jamana fintigilaka bɛɛ lajɛlen ma a yɛrɛ la k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ mun ni a baaraw bɛna sigi ka kɛ ni uti kalo ka taa kuncɛ uti kalo ka daminɛ juillet kalo tile 5 ka taa kuncɛ uti kalo tile 10 na an ka jamana kɔnɔ stade Wɛnzɛn Kulibali la o baaraw de nun donna ani tirage au sort ani ka maillot di commune ma a yɛrɛ la k'a fɔ Bamako commune 6 bɛɛ lajɛlen olu bɛna farikolo ɲɛnajɛ jɛkulu bɔ ani fo ka taa se commune dɔw bɛ Bamako kɛrɛfɛ n'o dɔw bɛ tali kɛ Kati ani commune de Mande ko ni farikolo ɲɛnajɛ in a bɛ ta ka kɛ bɛn ni keleya ani kɔkɔrɔmadonni sinsinni ka ɲɛsin jamana kuntigi ma olu min ye wulikajɔw kɛ yaasa an bɛ waati min na ko bi Mali jamana ka se ka a ka yɛrɛtigiya sɔrɔ ko baaraw de bɛna kɛ
k'a daminɛ juillet kalo tile 5 ka taa bila août kalo tile 10 na stade Wenzin kɔnɔna la kiba ninnu de bɛ dan siri an ka wulada in na kibaruyaw la bamanankan kibaruyaw minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan nin waati in na k'a da aw tulo kan aw minnu kun sɔgɔlen don jani ka bɔlɔsɔrɔ bɛɛ lajɛlen na an b'aw fo k'aw koɲuman dɔn k'a fɔ ko a y'aw sɔgɔlen to jani na jaw tun bɛ ka yira aw la balimakɛ Kiba Jalo fɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kibaruya wɛrɛ kɛnɛ kan a k'an bɛn. Ni bɛ wari ci i bɛ wari ci nɔgɔya la ni bɛ wari ta i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ